أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم amalima magazine Mali TV la jebo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni an sigile an ga juma tafsiri kene kan min be ke juma magazine Mali TV kan bi amina wuli Qur'an suran bi konondo ani nana no wuli yorole alam nashiraha laka sodraka Allah subhanahu wa ta'ala ko kiramo ko yala Muhammadu nema e koko disi fere lilawa o kore mai I hakili lafiyawa wawa do ana anke wizraka doni giri munun tumi kan nolu beke hamima olu bi ka boy kan wa alezi an kada zohraka doni munu nolu tunya I ko giriya o kore munu hami tumi la sufe tlefe warafa ana laka zikraka katlaka I togo korota fa bela jelefe I togo bi kofo fa befe konga ona tabe fa inama ali usri yusra kiga do ko geleya ko o ko e no yare inama ali usri yusra ko ka se ka ko geleya ko o ko e no yadi o Qur'an sura ne jigini sababu tafsir tigi chamango ko alakra sallallahu alaihi wasallam ci de nya dile amo yaro beba kalamo ka fo ale monajati me ar o koroy afa fatura ka soro abama bange ala abangni fina mateme sanshigi wala doba fo santan wala santane fla wala sanworo tariku fora nyongo ba fane fatura bo tokero kuna mona monma ko suku bela tokero la ale nana chika bla baramina o te bara noyi ina fo jebero mina bi ni ko kibi tianke bi jamakulu chero abike ina fo tasuma kamitale mbibulu ni majija hali ibalo chuko ko bi geleya o mo hami tumala kira la sufe tlefe nabe duo ke ko ala ko no yayi ala de sura njinga afaye ko akana juro ko yalma alema lafiya ka hakili akoko disila o kora ya hakili lafiya dam doni munu ma ka ko lu jinga bwaka katla ka togo korota togo bina fofa ambefe ko nga ona tabe ko gele ya ko de no yayi kasin ko gele ya ko no yayi fa iza farakta fansob koni atlala je ko nunu ani barawla kuma opa wa ila rabuka fargab akata alamo bato ere ani ala kanu ere kevezela okoro ya adama de mana ke je ko la bamananga la bifo ko tulote sebesa sebete tulusa ni je giringa jonu nunge barawni naso nyinu ni gersge nyinu olu ko fe kika wati do tako itige kata alamo ni ala kanu ere afle ko refo iza farakta fan sob waila rabbuka fargab ni tlarika je ko nyenyinuna waila rabbuka ikata imamu fargab ni kanu gele ode suratu shiraha ale koroyi onga asura invene faida mi mala ni kamano gwa gelebe mo kan ni turaka dume ni kala ni kan wati be ka ke hake tala ka fo senya bi hake o tala wati be akala ni ala sona o kama no gwami mbika ala bina boda doni hakili lafiya yoro dokiye ala ale sura ine fleniye alam nashira halaka sodraka wawada ana anke wizraka alezi anka da zahraka warafa ana laka zikraka fa inama ali usri yusra fa iza faragita fansob wa ila rabbuka fargab ni mogomi dumena akalani kan hakili nyami ani kama no gwa kononana ko ala bi hakili lafiya dimo amina bi tafsiri joye ne ala sona juma wore ame suran wore takata nay assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh foli antani amotara di magazine du Mali alif le baro bela jilma ko aw bisimila aw so ko fo ali keneka mu wala so ma juma Qur'an tafsir ali ko fe aw demso na balamso Aishata Cissé ka fa sero ali kan sero salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Aishata Cissé ame foli di an lajeba bemo ananga abone nyinama bemo te segen ka abone juma magazine du Mali ka anga emission no fle ko sebe ka yere fo ko jarani ni ngali juma umbe ok sugo ote basi sugo duru o bambolo a folo o ye ambalaka doye ale sugura kai ka fokale ale sugura sitanella
alhamdulillah rabbil alamin. Bon o sogo kɔrɔ kɔni do dɔɔni ni mɔgɔ min sogora ka sitana ye o me fɛn ninnu ye cogoya fila ye nka dɔw b'a bɛɛ jate kelen ye ibilisa bɛ yen sitana bɛ yen u tɛ fɛn faso kelen ye ibilisa ale ye mɛlɛkɛ lafulen ye ale dara ka bɔ tasuma mana la sitana o fana o ye jinɛ a bɛ fɔ o ma jinɛ i n'a fɔ min fana tɛ ibilisa bɔ daraja rɔ ibilisa mɛlɛkɛ lafulen don o fana lafulen o de ye sitana ye donc ni mɔgɔ min nana sogo ka sitana ye surtout ko an balimamuso dɔ o b'a yira k'a fɔ an bɛ dugawu k'a ye n'o tɛ fɔnkɔɲɔgɔnya ba bɛ sɔn ka don ani a furu cɛ n'a y'a sɔrɔ cɛ b'a bolo. Ok, o faamuyara i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na n'a sɔrɔ ibilisa de kun don n'o sitana kun tɛ o fana tun bɛ mun ko fɔ. Voilà ni mɔgɔ sogora k'a ye i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min ko sitana nka n'a ma kɛ sitana fɔ ale sogora ka ibilisa ye o b'a yira n'a y'a sɔrɔ muso furulen don a bɛ sɔn ka bɔ a ka furu kɔnɔ kamalenma dɔ fɛ kamalenma dɔ bɛ sɔn k'a kunno tiɲɛ ka bɔ furu kɔnɔ o b'o ɲɔgɔnna fɔ. Ok, o faamuyara so filanan o tɛ dɔwɛrɛ ye sa nin an balimakɛ dɔ ye ale sogora k'a ye k'ale Nabila Ibrahima olu bɛ ka ɲɔgɔn fo donc o fana bɛ mun ko fɔ. O sogo kɔrɔ ka di kosɛbɛ o tigilama ka kan ka sarakati bɔ a kan ka sen naani ma fɛn yɛrɛ saraka n'o tɛ n'i nana sogo ka Nabila Ibrahima ye o bɛ den barikama sɔrɔli ko fɔ a bɛ i yɛrɛ kɛli ko fɔ ka bonyaba sɔrɔ nka gɛlɛya caman bɛna i kunbɛn gɛlɛya minnu ni Ala ma i kunnaja u latigɛli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de y'a to n ko a tigilama kan ka sen naani ma fɛn saraka. Ok, o faamuyara n'a y'a sɔrɔ ale ni mɔgɔ wɛrɛ de tun bɛ ka ɲɔgɔn fɔ mun ni Ibrahima fana tɛ kelen o fana bɛ mun ko fɔ. O bɛ dépend ani mɔgɔ min bɛ ka ɲɔgɔn fo o tigi daraja cogoya la par exemple n'a y'a sɔrɔ ani mɔgɔ min bɛ ka ɲɔgɔn fo o ye mɔgɔ ye min tɛ faamala mɔgɔ ye kira tɛ nabi ɲuman tɛ o bɛ jɛɲɔgɔnya donni ko fɔ ani mɔgɔ dɔ cɛ o bɛ teriya sɛnbulu ko fɔ. Ok, i n'a fɔ i yɛrɛ ye saraka kuma in fɔ cogo min na n'a sɔrɔ a ma se ka saraka in bɔ donc o fana bɛ na ni jumɛn. N'a ma se ka saraka in bɔ Nabila Ibrahima yeli ale bi bonya sɔrɔ wala a bi den barikama sɔrɔ nka bonya in kan ka sɔrɔ gɛlɛya min kɔnɔ o latigɛli de bi gɛlɛya a bolo n'i ma jija a tɛna se ka bonya in sɔrɔ par exemple ne fɔra sa ko ballon bɛ ka tan ko coupe dalen don a ka kan bɛɛ la o mais cɛsiri ni sɛgɛn dɔ de bɛna coupe in se i mɔ sisan n'i ma se ka o cɛsiri n'o sɛgɛn kɛ yɔrɔ i tɛna coupe in sɔrɔ k'a sɔrɔ n'i sera k'o kɛ coupe in b'i ye o donc sarakati misaliya ye o ɲɔgɔnna ye a ka sogo in kɔnɔna na Aïssata. Ok, o faamuyara maa sabanan o fana ye an cɛlaka dɔ ye ale sogora k'a fɔ k'ale muso furu sa mais par fini a sogora ka ye tuguni muso in tilala ka segin ka na tuguni. O sogo kɔrɔ ka di kosɛbɛ ni an balimakɛ min nana sogo k'a y'a muso furu salen don walima sogo la a ye muso furu sa nka furu in tilala ka dilan tuguni o b'a yira n'a tigi ni farigantɔ b'a bolo wala a yɛrɛ bɛ farigan o bɛ farigan ni nɔgɔyali fɔ pewu a bɛ lafiya sɔrɔ o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ misaliya ni farigantɔ t'a bolo o fana bɛ dilan cogo jumɛn na. Ni farigantɔ t'a bolo ka sogo k'a ye muso furu salen nka furu tilala ka segin n'a y'a sɔrɔ a tigi bɛ degun dɔ la misalila sɔrɔ tun b'a la sɔrɔ cɛnlen don a bɛ sɔrɔ sɛgɛnni fɔ n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ a sɔrɔ b'a la nka a ka fɛn dɔw pɛrɛdilen don a ma a bɛ olu ko ɲali ko fɔ a lɛn dani a mana kɛ lahalaya min kɔnɔ a bɛ o dilanli ko fɔ Aïssata. Ok, o faamuyara Sego an ka sogo naaninan o tɛ dɔwɛrɛ sa nin an balaka dɔ ye ale sogora ka buguli dɔ de ye buguli min bɛ ka feere buguli in kun ka d'ale ye mais wari tun t'a bolo ka se ka buguli in san donc a obligé k'a ka téléphone de garantie la pour que ka se ka buguli in sɔrɔ donc o bɛ mun ko fɔ. Ni duwawu bɛ kɛ nin an balimamuso in ye n'o tɛ nin tigilama n'a y'a sɔrɔ muso furulen don ale ka sogo ka tulola bugulu ye o diyara a ye nka wari t'ale bolo ale y'a ka téléphone garantie pour que ka se ka o bugulu sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ni Ala ma dɛmɛ kɛ a bɛna to durunara jukɔrɔ jiro o bɛ kɛ cogo di dɔw bɛ n'u nɛ don a kɔrɔ cogo dɔrɔn k'a kɛ i n'a fɔ se b'u ye a bɛ sɔn ka tulonkɛ a ka furu la o tigilama ninnu tɛ taa kɛ furukɛla ye o bɛ o ɲɔgɔnna ko fɔ. Bon misaliya sisan n'a y'a sɔrɔ fɛn tun t'ale bolo k'a di garantie la o fana tun bɛna mun ko fɔ. N'a y'a sɔrɔ fɛn tun t'a bolo k'a di garantie la a ma se ka bugulu in sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ n'u nɛ don a kɔrɔ nka possibilité t'i ye ko in na ɲɛcogo t'i sɔrɔ a la parce que an b'a ye bibi in na lumière de bɛ maa caman ka sɛbɛko can a bɛ baaraw can a bɛ furuw can a bɛ fɛn caman can
i b'a sɔrɔ dɔw bɛ u bɛ baara dɔ la sa dɔw bɛna f'u ye ko fɛn dɔ wililen nin yɔrɔ la ko wari b'o la dɛ k'o bɛ tan ole da ale k'o ɲɛɲini ale bɛ min na n'a jɔlen b'o la ale b'o bila dɔ in tɛ ɲa i bɔra dɔ in na nin sogo faso bi o ɲɔgɔnkaw de fɔ. Ok, an ka sogo duruna n'o ye laban ye nin fana ye an balimamuso dɔ ale sogora ka ye tasuma de bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn du kɔnɔ a bɛ ka bin mɔgɔw kan donc o bɛ mun fana ko fɔ. Saraka bɔ bɛ o la o saraka tɛna dogo yɛrɛ o bɛ yira an balimamuso in na ale ka tasuma kan bɛ bila ji rɔ ka i ko n'a ye n'o tɛ ale bɛna kuma dɔ fɔ du kɔnɔ kuma in ma dabɔ min kama a bɛ kɛ mankanba ye fɔ du maa bɛɛ lajɛlen da bɛna don mankan nin nɔ ala k'an kisi o ma. Mais n'a ma se ka tasuma kan bila ji la ka se ka a ko n'o fana ye. N'a ma saraka tɛ nin bɔ mankan in bɛ wuli dɛ ale bɛna kuma ni dɔ fɔ don dɔ dɔrɔn kuma in tɛ faamuya parce que kuma b'a faamu cogo de bolo hali n'i ye kuma ɲuman fɔ n'a ma faamuya ni ɲumanya ye kuma in bɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ juguman ye a b'o ɲɔgɔnna de fɔ a saraka ye a ka tasuma kan bɛ bila ji rɔ k'i ko n'o ye n'o kɛra ni ala sɔnna a tasuma pɛrɛn in bɛ nɔgɔya. Ok, o faamuyara Seko ni ne tun ye an ka bi sogo duuru ye an bolokɔrɔ an b'a fɔ lamɛnbagaw ye k'a fɔ ne Asita Sise ani Seko an de tun bɛ yan nɔ k'aw baro wagati kunkurunnin ale kɔnɔna la donc an b'a fɔ ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ.